bɛ fɛn kelen A to an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Tima ma ne kunsigi kɛ. A to an ni ɲɔgɔn cɛ wa, e ka taga yɛrɛ de quoi, a to an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Tima ma ne Du in tɛ kunsigi yan. kɛ. Du in tɛ yan. An b'a ci. N'i ye Dunbuya den ye kɔkɔ da la. E ka taa quoi. N t'o kɔkɔ ji min. Est-ce que i y'a faamuya? D'ailleurs i k'i da bɔ ne ni Bura cɛ la quoi. Kalifa, e ka taa quoi, an ka to Est-ce que i y'a tan. E k'i da bɔ a la quoi, a to tan. Voilà. I sen bɔ a la. I ka kuma. E bébé, kuma dumanba dɔ de bɛ ne bolo bɛ k'a f'i ye. Mais bébé, i yɛlɛ dɔɔnin ye. O de ka di yan. Awɔ. Bébé, e b'a dɔn min bɛ yan? Ne bɛ fɛ e ka ne furu de bébé. O de ka di ne ye. Mais bébé, mun kɛra? E dun ɲɛ kun. O kuma ma diya e tulo yɛrɛ ya? A kuma ma diya n tulo la quoi. A kuma diyara n tulo. Mais bébé, a jateminɛ. A ka di i ye ne kɛ furu de. An filɛ yɔrɔ min na bi bi in na, furuko tɛ ne ka problème na. E bébé, mun na? N'a hakililaw ka ca sisan sisan, an filɛ yɔrɔ min na furuko ma. E yɛrɛ k'a da i ɲɛ kɔrɔ. Ne tɔgɔ la du tɛ ne bolo. Ne tɔgɔ la foyi de tɛ ne bolo. Ne fɔra ko ne k'e furu, ka tila k'e ladon i bamuso kan, e bamuso ɲɛna ne ma. O man di ne ye. Ala ko tiɲɛ, o man di ne ye. Tiɲɛ yɛrɛ la, ne b'a dɔn i ka di ne ye, ne yɛrɛ ka di i ye. Mais an filɛ moment min na, furuko in, an ka furuko in to kɔfɛla la. N'Ala nana n'a ka na ye. N'an ye yɛrɛ sɔrɔ, ni ne yɛrɛ sɔrɔ waati o waati, n ka tile bi la min ne furu. Bébé, a jateminɛ sa, ne b'i fɛ ten walayi. Ne b'i fɛ ten. E yɛrɛ de ka di ne ye bébé. Ne b'a kalama, ne yɛrɛ ka di ye. N b'i ka fɛ kalama. A ka di ne ye k'i furu. Mais an filɛ moment min na, a position tɛ yen. O dɔrɔn, n bɛ ka fɔ dɔrɔn de la. N ka problème ka ca sisan. Fɛn dɔ de ne lase aw fɛ yan. Problème ka ca n kunkolo la. Sinon a ka di n ye ka furu. Mais n'i y'a min fɛnɛ f'i ye, a ka di i ka t'o la. Bébé, n'i ko ten, N hakili b'i la, n hakili b'i la. N'Ala sɔnna a ma, n'Ala nana n'a ka na ye, sɔrɔw ka na. N bɛna woro bɔ kɛ k'i furu. Bébé, n y'a mɛn. I y'a mɛn? I y'a faamuya? N y'a faamu. Mais bébé, mun de la e kelen bɛ to ka n'i sigi da la yen nɔ, e tɛ sɔn e ni ne ka na n sigi. I b'a dɔn sa musomanin ninnu ma mara. U bɛ tɛmɛ tɛmɛ ni kari in fɛ kuma bɛɛ, u bɛ n'i filɛ. I b'a dɔn o man di ne sa. N y'a faamuya. N bɛna hakili to a la. Ok, n y'a mɛn. I y'a mɛn? Ni bɛ to a bɔ, ni wele ka na an sigi. Ok, n y'a An ka mɛn. baro kɛ. O de ka di ye. Awɔ, o de ka di ne ye. Problème t'a la. Kalifa ni ye jɔn ye, o man di n ye dɛ. N ko jatigimuso den de don. E jatigimuso den mun ye e n'o kɛ tan tɔ? An bɛ ɲɔgɔn fɛ don. Aw bɛ ɲɔgɔn fɛ. Hali e ma maloya ko fɔ ne ɲɛna. O kuma tɛ e ni ne cɛ wa? N tɔrɔ n'i bɛ ka faamuya. Kuma tɛ e ni ne cɛ. O don e tun bɛ ka mɔgɔ min appel ta ne de don. Kalifa, ja e bɛ taa ni. Nin fana ye jɔn ye? Ee, nin to sa. E b'a kɔnɔ dugu in kɔnɔ yan, musow bɛ girigiri ne nɔfɛ yɛrɛ bolo. O ye jagoya de. Nin to yen. E b'a dɔn e ni ne de bɛ ɲɔgɔn fɛ, ou bien? A ne t'a dɔn e bolo. Nin to yen sa, nin man kɛnɛ. Fɛn ma fa de bɛ na, nin to yen, nin man kɛnɛ. I y'a faamuya? Ok, n'i ko ten. Mais ne bɔra a kalama don o don, Kalifa. O don fɛnɛ tɛ nɔgɔya. Ne don, sinon dugu in bɛɛ bɛ ne dɔn. Maa maa bɛ ne dɔn, i t'a kɛrɛ na, e tɛ ne dɔn. E ne ba, e ne yɛrɛ Ne ni e de don, mais n bɛ ka min f'i ye, i b'a kalama. I ka temps yɛrɛ de tɛ ne bolo, ne ba. Ne b'i kolo, ne b'i kolo mɛnɛ. Ne ba, ne bila ba, I bɛ i k'i ka tulo temps kɛ yɛrɛ de kojugu tɛ ne de la. bolo. E ka temps tɛ se ka kɛ ne Yala, bolo. ne ba. Ne b'e lamɛn yan. E tɛ muso ye dɛ o, e tɛ muso ye de. Ne y'o de N'i y'a f'i ye. tugu E ne min kɔ, ye se ka ne de muso ye. A se ka ne de muso ye. E t'a ka, e tɛ ne dɔn de sa. E bébé, e dun y'i ɲɛ kumu. E ma, o kuma ma diya e tulo la dɛ. A kuma ma diya n tulo la quoi. A kuma diyara n tulo. Mais bébé, a jateminɛ. A ka di i ye ne kɛ furu de. An filɛ yɔrɔ min na bi bi in na, furuko tɛ ne ka problème na. Kadi. O tuma mun b'i la? Fosi. Taa saji ta ka na n k'i sigi. E yɛrɛ fari fagalen don, mun de b'i la? Ma fosi tɛ n na. Ou bien e ma kɛnɛ de wa? Fosi tɛ n na. Ee fosi t'i la, e dun fari fagalen don, t'i kɛcogo ye dɛ. Ma, e b'a dɔn min kɛlen don ka ne fari faga. Ma, ne bɛ fɛ Kalifa ka ne furu de. Kalifa k'i furu? E ni Kalifa ka diya sera o ma fo ka na furuko kuma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ee ma, i dun k'a lajɛ sinon walayi a ma ɲi. A lajɛ cogo sugu bɛɛ la. O de ye fari faga nin cogo la tantɔ wa? Awɔ ma. Ma, Kalifa ye kuma caman fɔ. Ee a ye mun fɔ? Ma, Kalifa ko ale b'an fɛ yen, se t'ale ye, n'a fɔra ale ka na ne furu ka ne bila yan nɔ, e ka tila k'i jɔ ni o dépense bɛɛ ye, k'o ka gɛlɛn ale ma. Kalifa y'o de fɔ wa? Ne ko a ma cogo sugu bɛɛ la ko ne b'a fɛ ten tɔ, mais hali o bɛɛ la a ma taa yɛrɛ de di ne ma o kumaw la. O kuma de kɛlen don ka ne fari faga tantɔ ma. I kɛ fewu, i fari foni. Ni Ala sɔnna, n bɛ kuma Kalifa fɛ, n bɛ tila ka ci f'u ye. Ma, e ko ten? Awɔ, ne ko ten. Nin dɔrɔn de y'i diya n ye. Ayiwa, n y'a mɛn. Depuis o don e ni ne ye nin furuko kuma fɔ, mais e da yɛrɛ tɛ ka to a la bilen. E furuko kuma? N da bɛ ka to a la dɛ, i t'a kalama sinon n ma ci la o. Awɔ. Ni ma nana bi ni ma kuma na. Donc a ko ma sigi kala kelen kan fɔlɔ. Sinon i hakili latigɛ. I y'a faamu wa? E bɛ kɛ ne muso de ye ni Ala sɔnna. O bɛ diya n ye dɛ. I y'a faamu. Awɔ, n y'a faamu. Bura bura. Eh, a bɔra a mɛnna. A mɛnna dɔɔnin na. Ah, ok. N'a nana ko jɔn fura kɔ? A ka ɲi, n b'a wele. Ee, e k'e ka nin i b'a nin k'i b'a wele. E sɛbɛ o ma mun na yanni i ka se yan i m'a wele? Ee, ne fa, ne ta ma s'o ma koyi, n'a nana i b'a fɔ a ɲɛna ko Kadi fɔra. Ɔ, a ma ban. Ne ko e bɛ dennin in dɔn wa? Den jumɛn? Min bɔra sisan kɛ. Non, ne t'a dɔn. Kabini Ala y'ale dan ne tɛ nin dɔn. Ma deli k'a ye fɔlɔ ni n tɛ. Den yɛrɛ nana kuma ta dɔrɔn e yɛrɛ sera ka girin k'o laminɛ cogo sugu dɔ la tan. O ma e kɔn ne b'a kama de ya? N ma kɔn a kama dɛ. A ye kuma min fɔ e yɛrɛ ma bɔ a ka kuma fɔta bɛɛ yan. O yan'a ka wuli, yan'a ka na, munna a ma wuli yan'a ka se yan? Donc a bɛ a nana sɔrɔ an ka baro duman de la k'an ka baro tiɲɛ ou bien? N y'a faamuya. Fɛn min de ne ɲɛnɔ bɛ dennin na quoi. Parce que o don na carré in kɔnɔ yan fɛ dennin ni dɔ tun bɛ kɛlɛ la. Ne yɛrɛ far'olu kan, ne y'u la fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Mais e k'i jɔ tan, n bɛ taa dennin n bɛ boli ka kɔ la k'a ɲininka tan. Ok. E fana bɛ fan bɛɛ fɛ o. Sɛbɛ la. I bɛ hakɛ to koyi, tile ka kalan mɔgɔw ka fɛnkɛ quoi. Est ce que ne ɲɛnɔ t'e la yan fɛ? E ni dɔ tun bɛ kɛlɛ la yɔrɔ? Oh, c'est vrai. O don na e de donna an ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Awɔ, o don. Bɛɛ b'i la koyi. Kan jumɛn b'i da? Walayi kan foyi tɛ. Ne ko e nana du kɔnɔ, e nana Bura ɲininkali kɛ. Bura mun ye? Ee walayi foyi tɛ ne ni Bura cɛ. N terikɛ dɔrɔn de don. Ɔ e terikɛ de don wa? Ne ko est ce que e bɛ dugu in kɔnɔ yan? Awɔ ne bɛ yan. Cɛ e bɛ dugu in kɔnɔ yan? Awɔ. E foyi tɛ Bura ye? Non ne fosi tɛ ne terikɛ. E teri? O ɲɛna. Ne ko e bɔn. Ne ya? Ayi kura den de don. Kura kelen kelen den de ye wa? Ayi kuma banna koyi. Han? Donc e bɛ ne ba dɔn wa? Non ne b'i ba dɔn fo k'a faga. Ne dagawuli teri yɛrɛ de y'i ba ye. Non. Donc i ka cɛ de nin ye? Awɔ ne ka cɛ de nin ye. A tɛ mɛn sa an ka mariage yɛrɛ bɛ kɛ. Awɔ kɛ Bura kɔrɔkɛ de don. Ee o ɲɛna. Awɔ. Ala ka ko ni sababa bɛn. Amina. Donc an b'a kɛ ten. Awɔ. I ka nɛ ko fɛn bɛ ne ni Bura cɛ. Walayi foyi tɛ ne ni Bura cɛ mais tile fila in na ne bɛna n kolokolo Bura la kɛ. Parce que ne ye n ka furuko kuma fɔ Kalifa ye, Kalifa ma taa ni ne ma, ne bɛna n kolokolo Bura kan ka se ka kɔnɔ ta Bura fɛ. Masi y'a fɔ cogo min na a bɛna kɛ ten. An balimaw aw salamu aleykum. Fo yan fɔ sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Seku Keyita ka bɔ Selenge Dalaba la. A ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun. Bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ. Ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma. Dan tɛ foli min na, aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la, haminako fan o fan, aw minnu ta ye furuko ye, aw minnu ta ye denko ye, aw minnu ta ye garijɛgɛko ye, aw minnu ta ye nafoloko ye, aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ, a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ. Yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabu so 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la. Aw minnu bɛ yen n'aw bɛ wuli ka n sɛgɛrɛ, n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ aw ma cogo min. Aw minnu bɛ yen n'aw b'aw sigiyɔrɔ la, yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la. Aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ, aw ka wele a ka nimoro la. N b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na. Kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛ na, jɔrɔnanko o jɔrɔnanko n'o de bɛ aw la, cɛ ani muso, aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, aw ka écran dugumana lajɛ, aw ka n wele n ka nɛgɛjuru sira la. An bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la, ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ, k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye. Hali bi ka foli di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma, dan tɛ foli min na. An b'a fɔ aw salamu aleykum rahmatulahi taala wa barakatuh.